Jaba ale sɔngɔ yɛlɛlen no bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinakaw fɛ yen a kɛlen don ka Masina bɛɛ lajɛlen dabali ban sabula olu yɛrɛ bɛ jaba sɛnɛ cogo min n'a fɔra ko jaba ko gɛlɛyara olu yɛrɛ fɛ yen u dabali bannen don nka ɲɛfɔ cogo bɛ sɔrɔ a la cybercriminalité kiiri ko ta na sira fɛ n'o o kiiriw nalen no kɛ cour d'appel ka chambre criminelle la Rose no o ye Worokiya Dunbiya ye ani Mohamed Yusuf Bacili kunungo olu tun bɛ bɔgɔ jeninen kan nominali kun ye mun ye ni Ala sɔnna ma an na an da don la ka o ɲɛfɔ APG minnu bɛ ne olu bɛ baara dege kɛ olu ka bɔli kɛra tako 13 a tɔgɔ dara Sajo Kamara la kiiri minisiri ye kiiri baabu minnu k'an ka jamana kɔnɔ o sɛbɛnw taara di jamanakuntigi ma ko n'Ala sɔnna ma kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ min ka baara bɛna jɛ dugukolo ko ale kiiri ko ta bɛɛ lajɛlen ma sa mara kama bɔli farafinna don ye don min sigi o la sa o ɲɛnamani kɛra kunungo ne yɛrɛ ni Falaye an kun bɛ u cɛla ye Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na Falaye a ma tila ja koyi ko labɛn an ka jamana kɔnɔ yan baara b'an bolo dɛ sisan fana u nalen no min ye ka taa ja bila minisiriw olu sigilen kɔfɛ u k'a dabila minnu bɛ k'a kɛ baara tɛ dɛ baara tɛ bi baara tɛ sini a bɛ fɛn fɔlɔ min tiɲɛ o ye jatalaw yɛrɛ ka ja ye fɔlɔ sabula yelen fila de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o bɛ kɛ jafin de ye an kɔni y'a ye ka bɔ premier ministre ka san 5 la u y'a kɛ yen u y'a kɛ kunungo fana an ɲɛ b'a la u bɛ k'a don fɛnw na u ka sabali u ka fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini min na baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ n'i ka baara don ninnu filɛ ninnu bɛ kɛ kuma dɔ la ka fɛnw yira maaw la a bɛ tila ka faga nka k'a mɛnɛ kudayi mɔgɔw sigilen kɔfɛ baara tɛ o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen Fala an ye ko caman la kɔlɔsi kunungo labɛnw cogoya la halisa an ka maaw ka wuli k'u jɔ koyi n'u ma kalan yɛrɛ de ka anw kunna labɛnko la a ka gɛlɛ dɛ wa fɛn kelen min bɛ hali bi n'an ma ɲɛ sɔrɔ o la o ye sɔnko ye e ko ni Abu Jite b'a la sɔn ɲuman b'an yɛrɛ bolo yan bi tuguni ale kelen bɛ dɔrɔn de bɛ se jamajɛ yɛrɛ sɔn dilanni na dɛ nin ye an don k'an ye sɔgɔma in na bɛɛ lajɛlen folen don Falaye ko dunungan o balakan o dunankɛ tulo bɛ kolonganakan de la n bɛ tilen k'a f'i ɲɛna yan n ko n'i ye sɛnogo ye foromabaraba kɔnɔ Falaye denmisɛnw kelen niyɔrɔ t'o ye tuguni Mali jamana Ala y'an sɔn walahi an ka maakɔrɔw u ye kodɔn ka ko kɔrɔdɔn Falaye k'an ka jamana labɛn yaasa cogoya min na sigi bɛ se ka nɔgɔya an bolo an ka taabolo bɛ se ka nɔgɔya an bolo an ka maanifinya kɛcogo n'an ka kow kɛcogo n'an ka danbew ani siya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Falaye nin bɛɛ ye kalansen ye bi sɔgɔma in na an bɛ kelen pe ta n'o ye ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw yɛrɛ b'a fɔ a ma nanzarakan na ko plat commun Falaye bi in na ko a bɛ ka tunu an ka dugubaw kɔnɔ min ye nin fɛɛrɛ in ye ale sigira sen kan cogo di Falaye n bɛ min ye fɔ an lamɛnbaaw ye fɛn dɔw bɛ yen u k'u kɔlɔsi o la kosɛbɛ Falaye tɛgɛkoji tɛgɛkoji ye koba ye dɛ ni maa min kɔni lɔgɔma binna tɛgɛkoji kɔnɔ Falaye Ala y'o kaso kelen daga ye han wa n'aw ye dumuni kɛ fana tɛgɛkoji ka hori ka taa don aw ka tasa jukɔrɔ Falaye aw bɛɛ b'o gɛrɛgɛrɛ ta dɛ olu fɛnw kɔni an ka laadaw la olu bɛ yen jamajɛ dumuni min filɛ nin ye kunfɛ ko tɛ fɔlɔ an ka maaw tulo b'an na Falaye dutigi de tun bɛ nabɔ dutigi de tun bɛ to sarada wa dutigi de tun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ tɛgɛkoji bɛ daminɛ dutigi la ka taa laban du lagare la Falaye ma ɲinɛ ma fili fiyewu anw yɛrɛ ncini o tɛgɛkoji kelen anw bɛ tila k'o min Falaye nka bi Ala k'i ci i ka dɔ ka tɛgɛkoji min su m'i kɔ lahara bi munna kelenna dumuni bɛ ka san sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jamajɛ dumuni bɛ ka dɔgɔya Falaye a fɔlɔ kelenna dumuni jamana dumuni nin bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ don anw ka tabiya n'an ka taabolow la min ye Mali jamana kɔni kɔnɔna na ka fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ a fɔlɔ kɔrɔ ye mun ye an ye kelen ye an tiw ye kelen ye an hinɛw bɛ don ɲɔgɔn na an ka ŋɔɲɛw bɛ ku ɲɔgɔn na
wa ko bɛ ko la an tɛ sɔn k'o ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn ma tant que an bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ. Munna bi Bamakɔ kɔnɔna bi Falaye nin ko in bɛ ka segin kɔ a tɛ ka lafasa sabula munna tile kɔnɔ maa caman bɛ olu tɛ u ka du yɛrɛ ye kuma tɛ k'a fɔ ko ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ surafana kɛrɛfɛ tɛ min ye wulalafana kɔni kɛrɛfɛ tɛ ka taa fara daraka kan baarakɛyɔrɔw la an bɛɛ lajɛlen bɛ taa dumuni san zanni gele-gele n ta kɛ n kun ne pereselen don ne taatɔ don o y'a to bi maaw tɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ mun fana nana n'a gɛlɛya ye baarakɛyɔrɔ ni so ka jan ɲɔgɔn na maaw ka ciw ka ca min ye kow ye olu fana yɛlɛmana bi bi in na ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni bɔra yen pewu asɛtini de b'an bɛɛ bolo hali ni foroba dumuni nana baarakɛyɔrɔ dɔ la Falaye maaw ka dɔgɔ minnu bɛ jɛ k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ kɔrɔ min bɛ a la o ye ka ɲɔgɔn minɛ ka kala ɲɔgɔn fɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka basigi ni lafiya ale ni garisɛgɛ sanuman k'o di aw ma bi mun nalen n'o ye waati yɛlɛma diɲɛ yɛlɛma ani maanifinw yɛrɛ ka ko kɛcogo tubabuya nana don an senkɔrɔ an tɛ kɛ maa ye an tɛ ka k'an yɛrɛ fana ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni min ye maa caman ye olu ye gaw fara denbayaw cira duw cira kabilaba minnu tun bɛ yen n'i tun bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ daraka bɛ sigi tilelafana bɛ sigi surafana bɛ sigi Falaye o dɔgɔyara yɔrɔ caman na maa kelen minnu b'a kɛ bi o ye marakaw ye a sinsinnen don du minnu kɔnɔ o ye togodala duw ye Bamakɔ duguba kɔnɔ yan k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ka jɛ ka dumuni kɛ ko kɔrɔ b'a la nafa b'a la kalanso don o bɛɛ lajɛlen dɔnnen tɛ bi sabula ni dutigi kun sigira Falaye ale de bɛ du sanfɛminɛnw kini dumuni sanfɛminɛnw a kan ka kɛ cogo min ale de b'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen n'i ta n bɛ misali ta sɛ ma sɛ tilacogo sɛ kɔ sɛ sen sɛ kunkolo nin bɛɛ lajɛlen n'a tigi de kun don dumunikɛyɔrɔ la Falaye wa dutigi de b'o sarada bi du yɛrɛ tɛ yen kuma tɛ dutigiw ma du yɛrɛ cilen don min ye an ka kabila caman ye an ka sigida caman ye an ka marabolo caman ye an ka duguba caman ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ jɛ ka dumuni kɛ o ka dɔgɔ kosɛbɛ sabula a ma kalan a ma ɲɛfɔ maaw ye fɛn ma f'u ɲɛna u bɛ se ka min faamuya diɲɛ yɛlɛma ale ni bɔlɔlɔ siraw bilama o ye an ka nin dumunikɛ in tiɲɛ ko n'i b'a fɛ ka foroba dumuni ye Falaye ko fo n'a kɛra selidonyaw ye dɛ selidon maaw caman bɛ t'u ka dubaw la u bɛ jɛ ka foroba dumuni kɛ n'i b'a fɛ ka foroba dumuni ye Falaye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka teli ka foroba dumuni kɛ chantier la baarakɛyɔrɔ dɔw la maa dɔw bɛ yen olu kɔni fɛ yen san kalo 12 foroba dumuni bɛ yen nka n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ k'a sinsinnen a jateminɛ i bɛ min ye o ye basigi ni lafiya ni ɲɔgɔn faamu ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ka teli ka gɛlɛ ka don olu kɔnɔna na nka assiette b'an bolo yɔrɔ min Falaye don o don an tɛ min dɔn k'i jɔ ka dumuni kɛ Falaye i bɛ k'i yɛrɛ de yira diɲɛ na jɔ ka dumuni kɛ ni maa min b'a dɔn i b'a dabila fɛn caman bɛ yen dumuni tɛ sɔn a ma Falaye suma yɛrɛ ko k'ale bonya de wa nin bɛɛ lajɛlen tununnen don an na yaasa ka se ka ninnu sigi sen kan danbe kɔlɔsibaw olu ka danbe bulonw olu bɛna fɛɛrɛw sigi an ka segin an ka kɔrɔlenw ma Falaye Mali siya bɛɛ n'a taabolo don Mali siya bɛɛ n'a ka ko kɛcogo don tɛgɛkoji sigicogo dumuni sigicogo musow nacogo musow niyɔrɔ dicogow ma min ye denmisɛnninw ka kalansen ni fɛn minnu tun bɛ k'a la ko nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ an k'a dɔn k'a fɔ k'an t'an kun fɛ Falaye anw ka jamana fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ nka an yɛrɛ de faman'u ma an yɛrɛ de u y'an bila fana n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ tellement an ka jamana sigicogo n'an ka du n'an ka kabilaw sigicogo kun ɲɛnen don Falaye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kun ka gɛlɛ ka na kosɛbɛ dutigi bɛ yen a denw bɛ yen a mɔdenw bɛ yen a tulomasamaw bɛ yen tulon samanen don ani maa minnu cɛ olu bɛ yen Falaye fa tɛ se ka dɔ fɔ a fa den tɛ se ka dɔ fɔ a fa ye nka a mɔden bɛ se ka o ci ka bɔ a da sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ sinaya tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Falaye min ye sinankunya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kalimɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ buraw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hali baganw anw ka jamana sigi la nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ta ka don an ka maanifinya kɛcogo la yaasa k'a yira k'a fɔ ko danbe bɛ yen Falaye suman dɔw bɛ yen balo dɔw bɛ yen bagan dɔw bɛ yen maanifin dɔw to olu dun ka da kun jumɛn kan a n'a kɔrɔw de bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a kɔrɔbɔ i b'a ta i ningini kan sabula fɛn bɛ fɛn na o y'i ka tana de ye maanifin o maanifin ni tana cira Falaye i sujugu bɛ taa lahara Ibe wari ci na wayala. Sama mone. Ibe wari da. Ibe
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Elize Jandaw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka nin kalo in tile 9 n'o kɛra kari tɛmɛnen ma nɛgɛ kanɲɛ 5 waati, Bamanci jɛkulu minnu kɔkɔrɔma donnen don Jnim ni FLA fɛ, olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma n'a bɛ fɔ ma ko 23e régiment d'infanterie Sangaw fɛ yen. Jugu nana ni minɛnw ye fala ye, mitrailleuse girimanw bɛ a la, drone kamikaze ale ni drone minnu bɛ n'olu yɛrɛ kelen ka teli, mobile blendew olu fana tun bɛ u bolo. O yɛrɛ kelen y'a to sa u sera ka kogo fan dɔ kari ka n'u yɛrɛ sɔrɔ kanba in kɔnɔna na, min ye 23e régiment d'infanterie maaw ye. El Umarani n'a ka maaw u ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka buli ka bingali in k'ale kunbɛn, n'o y'a sɔrɔ jɛkulu marafatigiw tun ye u daga yɔrɔ kɛ u donfan ye, min ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ye olu y'u ta fa falen. Kɛlɛ kun fɔlɔw la sa yan'u ka don, o y'a sɔrɔ mugukan guwanna, nka mugukan nana da tuma min maa ninnu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ kan in ale cɛmancɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi y'a yira sa ko kɛlɛ kɔni bɛ taa suma tuma min, maa 50 n'o ye su ye u ye olu ye, maa joginen dɔw Bamanciwalekɛbaw ye 5 don fiɲɛ na n'o olu ye u taatɔ ka boli ka taa. Wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Jean Elize Daw ko Bamanciwale Ɲugawalekɛbaw kɔni senfa ka taa yɔrɔ yɔrɔ, u y'u nɔbɔ ka taa u nɔfɛ yaasa ka se ka dangari u ka wulikajɔ in na. Jean Elize Daw ko sa ko an ka wolomasiri taba minnu binna nin kɛnɛ kan, ko ka taa sibilakow ye ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya, u ka denbayaw ani u ka kabilaw ko k'a fɔ olu ɲɛna sa k'u den minnu tora nin ko in na, ko Ala ka lahara sɔn sumaw ye. Minnu bɛ yen n'olu joginen don sa ko ka dugawu kɛ olu ye, fura kɔrɔ ko Ala ka o fin joona. Kɛlɛkɛcɛw Sangaw fɛ yen n'o ye 23e régiment maaw ye, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don, min ye wolomasiri tabaw bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Jean Elize Daw a ka bataki kɔnɔ kuma ye nin ye. Kunungo min ye ministre bɛ wolomasiri tabaw ka ministre ka nagakɔrɔla la fala ye, n'o ye Umar Baru Jara général de division, ale ni Jean Elize Daw u nana kan da siri o kɔnɔna n'o filɛ ni Bamakɔ pankurunjigikɛnɛ na MINUSMA sigiyɔrɔ kɔrɔ fala ye. Yen kɛnɛ ka sa ni maa kofɔlen 2 u ye dɔgɔtɔrɔso dɔ kurumokari, dɔgɔtɔrɔso min n'u b'a wele ko hôpital militaire Oroliden fala ye, ale kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen no bɛnnen no sa dɔgɔtɔrɔw min ye sɔrasiw ye minnu mana jogi kɛlɛdaga la ka se ka olu furakɛ. Yɔrɔ in sa so 2 b'a kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen ye furakɛli yɔrɔ ye, ni ye opération yɔrɔw ye ka se ka o sigi sen kan, minɛnw fana dir'u ma sa, minɛn ɲɛnɛmaw min bɛ se ka banabaatɔ ninnu kunbɛn joona. N'o y'a sɔrɔ ni ɲɔgɔnna kurumokari la Sewarekaw fɛ yen, filanan o nana fara a kan. Waleya in fana senfɛ sa u ye minɛn di, minɛn mun n'o ye bolimafɛnw ye, kalanso minnu sigilen don wolomasiri tabaw ka gun kan an ka jamana kɔnɔ, bataillon d'intervention rapide n'o ye BIR ye ka dɔ di olu ma. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo k'an da siri ale kɔnɔna na. Jean Elize Daw a ka kuma na, a ko nin bɛna dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan, min ye dɔgɔtɔrɔso in ye, ale min filɛ nin ye, a bɛna fara dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw kan, min ye dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw fana bɛna fara a kan, sabula dɔgɔtɔrɔsoba min filɛ nin ye Senugaw fɛ yen, o baaraw bɛ sen na, o kurumokari labɛnw bɛ ka labɛn, min ye Sewarekaw fana fɛ yen ye ani Gawokaw fɛ yen, kura dɔ kan ka taa sigi sen kan fana yaasa wolomasiri tabaw u tali ba la u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Jean Elize Daw ko sa ko minɛn minɛ cogo a b'o ɲuman de ɲini kɛlɛkɛcɛw fɛ, baara kɛcogo ɲuman. Min ye baro kɛlɛtigi ye, ale ko nin kɔni ye diyagoya ye, sabula min ye jamanakuntigi ye, ne ale yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka ministre ye nin waati in na, k'a ka laɲini ye nin de ye,
minɛnw ka di baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye jaabi ɲuman ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bi ko armée a mago bɛ fɛn minnu na a la kumabaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔlen don u bolo ka kɛɲɛ ni kununko k'an da siri kɔnɔna na baabu minnu kɛra o de tun ye nin ye. Kiiri bunakun kan an bɛna cour d'appel ale kɔnɔna na ale ka chambre criminelle kununko n'o tun ye août kalo tile 10 ye. Mohamed Yusuf Bacili ale ni Worokiya Dumbuya n'u b'a wele ko Rose Poivron olu kun welelen don ka na bɔgɔ jeninen kan min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan chambre criminelle yɛrɛ cour a kiiritigɛyɔrɔ minɛna ka fa tewu i ko dakɔnɔɲi arasibasi lafasabaw n'a kanubaw a n'a senkɔrɔmadonnobaw la. Rose ale yɛrɛ tun bɛ fini finman na fala ye a nana sabula ale bɛ bolikaw fɛ yen u y'ale dugudɛgɛ ni polisi sɔrɔsimuso dɔ ye o ka na ni ale ye. Kiiri nana daminɛ sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye ni maa kofɔlen fila ninnu ye sa k'u kɔni jɛra ka waleya kɛ waleya min bɛ dansigi fanga yɛrɛ la mara kɛcogo ale ni an ka marabolo kɛcogo ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'a bɛ fɔ o ma sa ko tiki maa jalakilen fila bɛɛ lajɛlen welela sa k'u ɲininka kelen kelen. Arasibasi ale min jatelen don i n'a fɔ ko in yɛrɛ kunba bɛ maa min k'a fala ye ale yɛrɛ kumana koyi a ko ale dabali banna ale maaw taara pawu sabula kuma mun filɛ ka fɔ nin ye yan bi nin ye ale dabali banko ye a ko min ye nin ko in ye ale yɛrɛ ma mun faamuya a la sa n'a bɛ sinsin o kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ daluya jɛlen foyi tɛ yen k'a fɔ ko ale ni maa jɛra ko ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana ma min ye Rose Poivron ye a ko ale tun t'o dɔn koyi a y'o ye de k'a fɔ mɔgɔ cɛsirilen don a y'a wele ka na ka émission kɛ ko nɔn tɛ k'a fɔ ko politique mɔgɔ don ko min ye ko maa dɔnnen don ko ale t'o dɔn min ye kiiri ɲɛkɔrɔ. Arasibasi ale yɛrɛ ni Rose ye jɛmukan min sigi sen ka fala ye u y'o dɔɔnin k'a la maaw ka se ka o lamɛn yanni ɲininkali busamisɛnw o ka daminɛ procureur ale fɛ a ko Rose ale y'a dɔn k'a fɔ maa min don a cɛsirilen don fasodenw ka ko olu ka di a ye. Arasibasi kuma ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinra min kan sa o ye kuma kun fɔlɔ o ye video min k'a la n'o bɛ tali kɛ ani Rose ka fɛn na ɲininkali fanba a kɛra o la min ye Arasibasi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni sunkalo tɔ tolen tile dɔgɔkun 3 ye ko ale ye nin jɛmukan in kɛ ko yaasa a ka faso jamana n'a ka faso kanu hukumu kɔnɔna na ɲɛmaaw ka olu hakilila sɔmi k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kanale ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko lawulinkama don ko ale katigɛlɛya de ta ka ɲɛsin jamana ma ko ale m'o kɛ. Waleya filanan min tun bɛ fala ni Arasibasi nɔ minɛlen don ko fana na o ye Sumelu Bube Mayiga ka saya ko kuma ye. Arasibasi y'a yira k'a fɔ ko a y'o kuma in fɔ koyi ko ale y'o fɔ sabula Sumelu Bube Mayiga ka tɔn maaw u ye ale wele ka t'u ka jɛrɛba kɛnɛ kan jɛrɛ in kɛnɛ kan sa ale kɔni ye kuma in fɔ nka min y'ale dabali ban ale Arasibasi dabali ban n'ale de ko kɛlen k'a dabali ban bi o de ye k'a fɔ sa ale kun nɔ minɛna o ko in na o kiiri kun kɛra k'o ban pewu fo ka o jaabiw bɔ ko mun bɛna n'o ye yan bi ko in de ye ale yɛrɛ dabali ban kiiri ko la an ka jamana kɔnɔ fala ye min ye ko in lakurakurali ye sa k'a yɛlɛma k'a yira k'a fɔ ko a ye dangari fanga la a ye dangari fanga baarakɛlaw la ko o de kɔni kɛlen don k'ale Arasibasi dabali ban pewu ko wa ko daluya foyi tɛ yen min bɛ se k'ale nɔ minɛ ale ye kunnafonidila ye a ka jɛmukan grand dossier a bɛ baabu ta ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na wa o y'a ɲininka fana k'a fɔ ko daluya jumɛn b'a bolo ko yalama min ye Bube ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn de b'a yira k'a fɔ ko o don wa a ko ale ka hakili la min ye Bube ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn bɛ o b'a la Bube muso fana tun ye welelemada kɛ a ka suladonbaw tun ye welelemada kɛ a bɛ se ka bɔ cogo min na ka taa kɔ kan k'o de ye ale ka daluya ye nin ko in na min ye Rose Poivron ye ale fana welela k'a ɲininka fala ye min ye nin ko in ye k'a ka ɲɛfɔli kɛ u ye olu ma foyi faamuya a ka kow la a ko ale tɛ maa ye maa min dogolen don dɛ ale ye jagokɛla de ye ale b'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔna bɛ cogo min ka kuma k'i hakilina fɔ ale bolo man ka kɛ kojugu ye baabu kɔni kɛra ten min ye procureur ye ale ka ɲininkali busamisɛnw cayara kiiri tigilamaw fala ye u y'u bɛɛ lajɛlen lamɛn sɔgɔmada in na a na kurakuraya yaasa ka se ka suladonbaw n'o ye Arasibasi ka suladonbaw ye k'olu lamɛn an b'a fɔ nin yɔrɔ in na Mohamed Ali Bacili n'o ye Arasibasi fa ye ale yɛrɛ bɛ suladonjɛkulu la ye bi sɔgɔma in na tuguni kiiri min na daminɛ kurakura ye yanni a kuncɛli ko olu ka sigi sen kelen kan. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ ale yɛrɛ kɔni kun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara
aka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Duniya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ taa Kalabankɔrɔkaw fɛ yen Karamakɔrɔ polisiso o ɲɛmaa bɛ maa min bolo commissaire principal de police Yɔrɔ Jakite ka da an kan o ye Modi Di Jara ye olu ye nin kalo in tile 4 ka taa se tile 7 ma siganama 4 minnu sen donnen binkaliw la wari biye yɛlɛmaw ale ni fobiyew ka taa se mɔgɔw ka butigi dakarili ma ni marifa ye o waleya cɛjugu u y'olu maa 4 o minɛ sigana hukumu kɔnɔna na sabula u ka kiiri ma kɛ fɔlɔ min ye utukalo tile 4 ye ɲamakɔrɔ kurani min ye brigade maaw ye olu ka wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ u ye maa dɔ minɛ sa o bugunatigɛ o ye NI ye ale kɔni si bɛ san 45 la ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa a taara sɔrɔ sa biye kɔni n'o o ye wari kuntan ye wari min n'o ye fo biye ye o 200 ta o caman baden yera ale bolo ɲininkali kɛlen sugu la ye sa k'a kun dana ko kana wari in don a bɛ se ka don sugu kɔnɔna na cogo min na ka don maaw ka jago ko hukumu kɔnɔna na utukalo tile 7 su Kalabankɔrɔkaw fɛ kulubilenni na fana min ye wulikajɔ senfɛ n'o ye Kalabankɔrɔ polisiso ka wulikajɔ senfɛ u tɛgɛ dara maa wɛrɛ fana ka maa min n'o kun ye siganama ye DK ale bɛ san 26 la maa kofɔlen sa ko ale kɔni sen yera binkali la ni marifa ye ka ɲɛsin moto taxitigi dɔ ma ani a ka client dɔ n'a ye a kɛlen don ka muso min ta ko kɔni k'olu ye degun sɔrɔ ka bɔ min ye DK yɔrɔ se taalen kɛ DK ka so sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye BC bɛ a bolo fugula b'a bolo n'o o ye sɔrɔdasi fugula ye ka taa se minɛnw ma sa n'o u b'a fɔ ko uti kɛsiw gilet n'o ye sɔrɔdasiw ka gilet o fana b'a bolo maɲɔgɔlɔn caman b'a bolo a bɛ se ka bayɛlɛmaliw kɛ ni min ye téléphone portable olu fana taara ye DK ka so o dugusajɛ polisiw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli fana senfɛ butigi dɔ dakarila Kalabankɔrɔ si kɔrɔ olu maaw kun nana ka na damakasi kɛ brigade maaw ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa sigana taara bɔ maa 2 kan n'o ye MT ye san 19 ani MS ye san 16 olu bɛɛ lajɛlen k'olu ye bingalikɛlaw ye ka ɲɛsin butigiw ma k'u dakari ka mugu ci fa 14 fɛ ni maa 4 polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u y'u bila ka taa kiiri tigilamaaw fɛ yen olu k'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔ a la taa ɲɛ min ye Yɔrɔ Jakite ani Kalabankɔrɔ polisi brigade maaw ko ka u bɛɛ lajɛlen fɔ wulikajɔ la contrôleur général de police Yusu Kone ale ka yamaruya kɔnɔna na nin baara ninnu bɛ ka kɛ bi n'o ye polisi directeur ba ye ka kɛ ni ministre Dawudu ale ka dɛmɛw ye min ye Kalabankɔrɔ polisiso ye sa ko ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na wa u b'a ɲini sa dugudenw fɛ n'u mago kɔni bɛ fɛn o fɛn na degunko la sa n'u ye o ye polisiw ka nɛgɛjuru sira 101 101 a bɛ se ka weleli kɛ san kalo 12 ni degun bɛ aw kan polisi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw jaabi min ye sɛbɛn in ale fasirila maa min fɛ sa o ye Berthe polisi direction générale olu ka kunnafoni di o ɲɛmaaya bɛ ale bolo nin waati in na jamanakuntigi kunungo min ye kiiri baaraba minnu kɛra kiiri kɔnɔna na n'o ye forum national de la justice ye ale sɛbɛn kuncɛli sɛbɛnw u taara olu bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la ministre Mamudu Kaso ye ale n'a ka cɛdenw olu fara ɲɔgɔn kan laɲini 218 o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na sɛbɛn kan ka to sa min ye sariya ko ta nasara la yɛlɛmabaw ka don min ye fɛɛrɛw ka sigi min ye sariya so kura olu baaraw ka se ka wulikajɔ bɛ se ka lawaleya cogo min na ni laɲini minnu filɛ nin ye Mamudu Kaso ko n'u kɔni sera ka sigi sen kan an bɛ ka fɛn caman ɲini sariya ko la bi k'o bɛna fisaya bɔlɔlɔ siraw kan o sira wɛrɛw fɛ o
dungo jugani yurugu kɛlɛ o k'a bɛɛ lajɛlen bɛna sinsin k'i sigilen to min ye nominali sɛbɛn ani nominali dafa sɛbɛn n'o o ye code pénal ni code procédure pénale ye k'i sinsinnen to kan min ye sariya yɛrɛ bolo kɔnɔna na sa ka taa wari sara k'o kɛ min ye bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye digitalisation ye o fana bɛna kɛ kɔmasegin o fana bɛna ɲini min ye kiiri tigilamaw fɛ yaasa u ka se ka u ɲɛfɔ Mamudu Kasogo ko o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa kiiriso kuraw bɛna sigi kuruso min yɛrɛ n'o baaraw bɛ senna bi n'o kan ka sigi sen kan joona o bɛna tali kɛ dugukolo ko kiiriw la k'o bɔ kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen bolo ka na o kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen fana kiiriso sigi sen kan sabula a yira k'a fɔ ko n'i taara kiiritigɛyɔrɔ la 100 saradala fala ye 70 ye dugukolo ko ye a bɛ kiiri baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kiirikɛlaw bolo o la sa ko kiiriso bɛna sigi minisiri Mamudu Kasogo a ko ko a bɛ jamanakuntigi fo ni faamuyali ko ɲuman na ni sɛbɛn minɛli la yaasa ka se ka lawaleya joona an ka jamana kɔnɔ premier ministre ale tun y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunungo ka taa CICB la APJ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baara dege kɛ o tako 15nan maa olu ka bɔli o kɛra min ye denmisɛnnin 2050 ye minnu ye kalan kɛ ka kalan kuncɛ pewu olu kɔni ye kalikasiyɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa olu de bɛna don min ye jɛkulu ye sa a tɔgɔ dara maa min na o ye Sadio Kamara ye ministre général d'armée Sadio Kamara ala ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 ni sifin minnu talen filɛ nin sa olu bɛ nana baara dege baaraw de kɛ baarakɛyɔrɔw la yaasa ka se ka min ye yɔrɔ minnu sugandilen don ko hukumu kɔnɔna jamana ɲɛmaaw bolo o baarakɛyɔrɔw y'olu fana kɛrɛnkɛrɛn k'olu fɔ APS baaradegela ninnu fala yi bolola baarakɛlaw olu ka sobaw bɛ taa yen sɛnɛkɛlaw ka sobaw bɛ taa yen juraw ka soba n'o ye chambre de commerce bɛ taa yen bolola baarakɛlaw ka jɛkuluba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o y'u ka fédération ye u bɛna dɔw di olu ma min ye assemblée permanente des chambres de métier n'o ye Mongoro ka maaw ye Madu Mongoro ka maaw ye u bɛna dɔ di olu fana ma minisiri n'o ye Umu Sali Sɛki ye a y'a yira sa k'a fɔ ko 100 saradala sa 73 maa minnu filɛ nin n'olu bɛna baara dege kɛ k'olu caman kɔni ye baara sɔrɔ a ko 90 fo ka taa se 70 ma tuguni ko olu maaw fana bɛ bi minnu kɔni kɛlen don sa kɛ maa ɲɛnɛmaw ye nin ko in na premier ministre ale y'a yira ko ŋaniya ye kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri yaasa malilen bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ko baaraw de bɛ sen na sɔrɔ ko ta nasira fɛ yakubali ko ta nasira fɛ ani faamuyali ko ta nasira fɛ stagiaire ninnu fala yi ko u minnu bɔlen filɛ nin n'olu tɔgɔ dalen don Sadio Kamara la k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u tɔgɔ dalen don maa min na ko y'a nin di fo ka taa se a ka diɲɛnabɔ laban ma u ka kɛ o misali ɲuman ye yaasa u bɛ se ka faso fana nafa cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔfɛ ko min ye dɔwɛrɛw bɛna bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka baaraw kan ka sigi sira minnu fɛ olu fana bɛ sen na ministre min bɛ baara ni baara dege hukumu ale kɔnɔna na an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fala yi Kanadakaw ka chargé d'affaires min tun b'an fɛ yan n'ale nana kalo 10 kɛ n'o ye Lee Ann Herman ye ale ka baaraw banna Mali kɔnɔ baara kuncɛ la sa a taara kan bɛɛ da premier ministre ye ka foli tanu ta ka ɲɛsin Mali jamana ma a ko a nisɔndiyalen don kosɛbɛ kalo 10 in kɔnɔna na ale ye baara min ye musolakaw k'an ka dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ sifinw k'an ka dɛmɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ye jamana min ye tiɲɛ don sɛbɛnni jamana tɛ kuma jamana don ba kan ka don jamana ale taabolo n'a tabiyaw la k'olu ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔni bɛna taa sira minnu fɛ don nataw la sa olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛra sanukow bɛ o la ɲandɛmɛkow bɛ o la ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw dɛmɛni ma ani musolakaw dɛmɛni ma k'olu bɛ olu sugandi ka baara kɛ o la a ka d'u ye fana Mali a ka lafiya bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ kɔnɔna na ka kɛ ni malidenw ka hakɛw ye ko o y'olu ka laɲini ye Kanada ale miirinaba ye o ye. Ko degun jumɛn bɛ énergie la n'a tɛ ka se ka baara kɛ kunungo énergie ɲɛmaaya so ale ye baabu sigi sen kan tile saba baabu min n'a bɛna kɛ Bamakɔ yan mun bɛ k'a to énergie tɛ se ka baara kɛ énergie ka degun ye mun ye mun bɛ se ka kɛ yaasa courant bɛ di maliden bɛɛ lajɛlen ma kudayi a tɛ tigɛ fiyewu o jakali jagabɔ baaraw olu sigilen don sen kan min ye laɲiniba minnu bɛna kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na sa énergie directeur ba a y'a yira sa ko a kɔni ka di a ye o ka don ba la min ye ko in yɛrɛ kurumokarili kɛnɛ ka kunungo n'o ye tile saba baabu sigi in ye a ɲɛmaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo ni o ye Madani Darave ye Nfamara Berete ale tun b'a kɛnɛ ka ye dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Bamakɔ yan.
gɛlɛya mana kɛ cogo cogo n'an y'an sigi k'a fɔ ka hakilinaw dɔntaw wulikajɔ cɛsiri ani ŋaniya ɲuman ni bɛɛ lajɛlen hakilina bɛnna o ma a ka ca ala fɛ fura bɛ sɔrɔ gɛlɛyaw la o hakilina de kɔnɔ Énergie du Mali SA ɲɛmaayaso ye a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɔ marabolo kɔnɔ bɛɛ ka na ɲɔgɔn dalajɛ Bamako yaasa ka kuma ɲɔgɔnya nafamaw bila sen kan gɛlɛya minnu bɛ EDM kɔnɔ baaraba mun bɛ u bolo ani cɛsiri ni wulikajɔ mun ni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ yaasa ka énergie cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kolokiriya malidenw ka nafa kama ni o de ye ka courant sɔrɔ waati bɛɛ ka o magoɲɛciw ɲɛnabɔ. Effectivement, a siɲɛ fɔlɔ k'a fɔ ko a lajɛra ninnu don ka kɛ tan ko ka bɛn uniquement centre de l'intérieur ma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Donc ni fɛn na kan an ka directeur général kura a ka laɲini don donc tile 3 kɔnɔla la hôtel Onomo la yan an bɛna kuma an ka gɛlɛyaw kan o gɛlɛya ninnu ye centre de l'intérieur ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye u bi komi énergie yɛrɛ bɛ image min na bi bi na hali ni mɔgɔ min tɛ énergie la u b'a dɔn k'a fɔ ko énergie gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye min ye bi mɔgɔw mago bɛ courant hakɛ min na k'o sɔrɔ u tɛ k'o sɔrɔ gɛlɛyaw la a belebele fɔlɔ ye ka courant sɔrɔ courant mun bɛ bɔli kɛ pour que maliyɛnw ka se ka courant sɔrɔ 24 heures sur 24 ka hakili jakabɔ kɛ u tagacogow kan ka tila ka fɛɛrɛw ɲini mun b'a to an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔnɔ a dɔw bɛ se ka kɛ sisan san ye a dɔw bɛ se ka kɛ wagati surun ye wala wagati jan ye. Énergie SA du Mali ɲɛmaaba Madame Darave ka kɔrɔfɔw kɔnɔ bakuruba la a da sera énergie bolofara min bɛ marabolo kɔnɔnaw la olu nafa an'u jɔyɔrɔba min bɛ kuranko la a ko gɛlɛya minnu bɛ énergie kɔnɔ bakuruba la u dɔnnen don o de la ko kabi a nana ɲɛmaaya la u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. EDM ɲɛmaaya y'a yira baarakɛlaw la k'a fɔ ni tile damadɔ in kɔnɔ u bɛ na laɲini mun kɛ k'a bɛ layidu tɔw ye k'a fɔ u ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛna ta ba la wa kulu bɛna sigi yaasa ka laɲini ninnu lakɔlɔsi u bɛ se ka lawaleya cogo min EDM ɲɛmaaya ye wele bila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ marabolo bɛɛ kɔnɔ ko bɛɛ ka wulikajɔ cɛsiri baara ɲɛdɔn jɛ ka baara ani ɲɔgɔn lamɛn bɛɛ lajɛlen k'o k'i sinsin bere ye yaasa fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jaabi ɲumanw bɔ k'a b'a ɲini u fɛ kɔrɔfɔw ka kɛ nɔgɔ tɛ mun na ka gɛlɛyaw tɛntɛn k'u fɛsɛfɛsɛ a dogodogoninw bɛɛ lajɛlen yaasa fura ɲɛnɛman bɛ sɔrɔ u la forobajaw taara baara nundɔni kun cɛ baarakɛlaw ka sɔrɔ k'u ka sigi in daminɛ o bɛna kuma ɲɔgɔnya mun kɛ tile 3 kɔnɔ. Ayiwa Falaye min ye énergie ye nin baabu sigi nin ka ɲi nka directeur kura ko kuma in u k'o jɔ ten directeur de don a ye san 1 sɔrɔ yɔrɔ in na ye ka ban koyi Darave a ye san 1 sɔrɔ ka ban directeur kura kuma kɔni t'a la tuguni baara ka kɛ jaabi ka sɔrɔ an mago b'o dɔrɔn de la sisan énergie baarakɛlaw an b'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don yaasa courant a bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na n'an bɔra kununko e ni ne an yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na mara kama bɔli tɔgɔ la don min sigira farafinnakaw ka bankun ka Falaye san 2012 nin baabu in ale sigili baaraw daminɛna ko yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ mara kama bɔli la mun ni mun sera ka kɛ anw ka ɲinanda dakun ye mun ye ko ji ɲuman sɔrɔli k'o nɔgɔya togodalamaw bɛɛ lajɛlen ye o la sa mairelakaw dugutigilakaw kabilakaw ka taa se musokuntigiw ma o bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan sa minisiri 7 de tun bɛ kɛnɛ ka Falaye mara kama bɔli minisiri n'o ye général de brigade Ousmane Issa Kulubali ye ale tun bɛ yen minisiri min bɛ Malikura ko kunna n'o ye Yaya Gologo tun bɛ kɛnɛ kan Madina anw yɛrɛ ka Seri Mandi ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye nka cɛ y'a tan dɛ décentralisation ministre y'a tan Mamani Nasire premier ministre Nagakɔrɔ ministre min n'o bɛ kalata ko kunna ale fana tun bɛ yen min ye Bamariam Tangara ye n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la fana tun bɛ kɛnɛ kan docteur Fasun Kulubali baarakɛlaw ka ministre Falaye ale tun bɛ yen ka taa fara ji ni courant ministre professeur Cɛmɔgɔ o ye an ka petipetini ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ministre 7 de tun bɛ yen kɛnɛ kan fana jɔnjɔn taara ka di CNT ale maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ commission kɔnɔna na n'o ni administration territoriale baara bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mara kama bɔli ko ta na sira fɛ jɔnjɔn dir'olu ma nka yan'o bɛɛ cɛ ministre Kulubali ye kuma min fɔ ye kunun an ka jɛ ka o lamɛn waati wɛrɛ an n'a tɔw bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan. Ok, an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn fɛn fɛn sen yan an baarakɛ ɲɔgɔn an ka dugutigiw an ka maakɔrɔw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'aw bɛɛ fo
ministère de l'administration territoriale barakɛla bɛɛ an b'aw bɛɛ fo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ministre hakɛ min bɛ yan o b'a jira k'a fɔ jamana nin ko in décentralisation and développement local mara cɛbɔli a t'an bolo kulonkɛ la bari an y'a fɔ yɔrɔ caman dugu si tɛ développé n'a ma daminɛ jukɔrɔ ka yɛlɛ o y'an hakilina ye wa an dalen b'o la donc an yɛrɛ bolo an ka jamana in développement a bɛ daminɛ kominiw de la ka yɛlɛ n'olu ma lafiya duguba kɔnɔna tɛ lafiya n'i bolila ka bɔ duguba burusi kɔnɔ ou bien togodaw la ka n'i sigi bamakɔ ni problème y'u sɔrɔ u bɛ n'i sɔrɔ yan ou bien donc an kɔni hakilina ye min ye bɛɛ ka lafiya i sigiyɔrɔ la mɔgɔ si kana wuli ka tagama ka kilomɛtiriw kɛ k'i bɛ taa kalan kɛ ou bien k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ o de y'an ka laɲini ye donc aw yɛrɛ ɲɛ b'an tɔɲɔgɔn minisiriw la a tɛ kɛ minnu kɔ o bɛɛ bɛ yan ne y'a mɛn an bɛ yɛlɛma o yɛlɛma la bi o ye ministère de la refondation ye ale de bolo bɛ CNT bolo donc an ka foli b'a ye kosɛbɛ parce que yɛlɛma bɛɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ an ye jiko kuma fɔ an ka gouvernement na ji tigi o bɛ yan o ye ministre de l'énergie et de l'eau o fana b'a jira k'a fɔ ko in a tɛ kulonkɛ la an bolo baarakɛda ministre o bɛ yan yɔrɔ o yɔrɔ baara de bɛ yen ministre des transports et des infrastructures an kɔni an n'ale bɛ ɲɔgɔn na ni tile fila in na bari an kan ka taa biennale min kɛ Buguni an bɛ fɛ Buguni ka jɔ k'a kɛ tama tama donc a ye ko caman boloda mais an bɛ fɛ a ka siraw de da Buguni an bɛ ɲɔgɔn na o ma sɔrɔ fɔlɔ voilà o tɛmɛnen kɔfɛ ministre de l'environnement an yɛrɛ ye assainissement ko kumaw mɛn ko ka musow ni denmisɛnninw tɛgɛ don a la a kana kɛ u kɔ bari n'i y'a mɛn an ka togodaw an ka dugu musow ni denmisɛnninw de don n'i y'a mɛn du musow ni denmisɛnninw de don donc o minisiriso fana bɛ yan o tɛmɛnen kɔ ministre délégué ale fana bɛ yan an ka yɛlɛmaw a tɛ k'ale fana kɔ yɛlɛmaw yɛlɛma bɛ administration territoriale ko la k'a ta constitution na texte fɛn o fɛn yɛlɛmana ni san laban ninnu kɔnɔ ale bolonɔ b'a bɛɛ la donc an ka foli b'u bɛɛ ye donc ka bɛɛ fo an partenaire technique minnu y'an dɛmɛ baara la olu bɛ yan an balimakɛ min bɔra ka kuma ta ale yɛrɛ nana a ma mɛn a nana tarata tɛmɛnen ale donna Mali la a ka activité fɔlɔ bɛnna administration territoriale ka activité ma sɔgɔma a ye dɔ kɛ wula in a ye dɔ kɛ c'est pour lui souhaiter la bienvenue et il est d'origine iranienne donc an toɲɔgɔn n'an balima don an ka foli b'a ye kosɛbɛ an b'an ka association bɛɛ lajɛlen fo k'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo bari an ye min fɔ an bolo an ka mairies kɛlen don walasa ka dugudenw lafiya donc vraiment an jija o la n'i y'a mɛn jamanadenw yɛrɛ ka da u ka jamana na a bɛ daminɛ depuis togodaw de la k'a daminɛ dugutigi la an ye dugutigiw don ba la mɔgɔw bɛɛ ɲɛ b'o la o tɛ lakale bilen ni ko minnu bɛ kɛ a bɛ daminɛ yen mɔgɔw bɛ taa dugutigi fɛ yen n'a bɔr'o la n'a sera mairie la a k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la sɔgɔmada in na n y'a fɔ n bɛ segin a kan ni mɔgɔw taara papier ɲini na mairie la a y'u kunbɛn ni nisɔndiya ye a y'a yir'u la k'a fɔ aw bɛ yen olu de kama o bɛ kow nɔgɔya hali n'u bɛna ko min na n'a jaabi t'aw bolo u kunbɛn cogo o bɛ dɔ b'u ka problème na donc an b'a ɲini mairie mɔgɔw fɛ n bɛ segin a kan u ka u bila jamanadenw ka bolo kan u bɛ yen o de kama n'o sera ka ɲɛ a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna donc ni journée in ale bolodalen bɛ min kan o ye ji ye ji ko aw bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔn jamanakuntigi yɛrɛ ye forage 100 hakɛ min sen jamana kɔnɔ nin san laban in na aw b'o dɔn donc ji kɔlɔsili o ye baaraba de y'an bolo ani an ka sigidaw jɛya a bɛ fɔ o ma assainissement nin journée in bilalen don olu hukumu kɔnɔna la donc ko ka musow ni denmisɛnninw sen don ko bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ k'an ka sigidaw la aw kana musow ni denmisɛnninw to kɔ n'i ye musow to kɔ i taara ka dugu fankelen to bari ni musow ye 50% 51% n'i ye ko o ko kɛ musow kɔ en tout cas ne kɔni tɛ fɛn k'u kɔ donc an b'a ɲini aw fɛ a ka musow ni denmisɛnninw sen don fɛn bɛɛ la o la n tagamaɲɔgɔn ye musow ye tuma bɛɛ hali ni bɛ gouvernement mɔgɔ in tɛ musow de bɛ na donc hakɛto b'a ka sa la Mamadu an t'a ka kulomajɔ la. mara kamabɔli tɔgɔla don o fana kɛra korokaw fɛ kunungo min ye koro préfet ka dangan filanan n'o o ye Mahamadu Kulubali ye ale tun bɛ kɛnɛ kan dugudenw caman bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye maraboloko ta nasira la mara bɛ se ka kɛ cogo min na wolosɛbɛnko ale ni jiko kunkanko kuma n'o o taara ka kɛ babu in dakun ye sa ɲɛfɔli kɛra u ɲɛna u bɛɛ lajɛlen kan
fasoden ɲumanya waleyaw bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna na fana da donna o fana na bi min ye bangasikaw ye sa olu y'a yira sa ka fɔ ko yiri kɔni sɔrɔli o bɛ ka gɛlɛya n'o ye dɔgɔ ye bi na maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ dɔgɔ ci kɛ ka dɔgɔ feere kɛ ka dɔgɔ baara kɛ k'olu talen don kungow kɔnɔna na o y'a yira sa ka fɔ ko dɔgɔ siri n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 la bi a kɛlen don 140 150 ye yɔrɔ dɔw la waleya in kɔni bɛ na to senna sa sabula min ye samiyaji ye ale fana bɛ senna hali bi bɛɛ lajɛlen talen don i ka kungo la ɲɔnɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔna na sa an b'a yira o la k'a fɔ min ye Masinakaw fɛ olu fana y'a yira sa ko jaba kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ jaba kun kilo tun b'a daminɛ 50 la ka taa se 60 ma nka min ye u ka dɔgɔ fiyɛ tɛmɛnen n'o kɛra sibiri tɛmɛnen utukalo tile 8 a taara ye k'a fɔ sa ko 130 kilo kelen a nana a yɛrɛ sɔrɔ o la dɔgɔ kɛnɛ kan Masinakaw fɛ yen u y'a yira sa ko nin waleya in kɔni bɛ ka kɛ sabula jaba min kun maralen bɛ yen o de bɛ ka feere bi jabakuraw olu ma se ka bɔ fɔlɔ ka sababuya kɛ basigibaliya ni tajiko gɛlɛya min tun bɛ yen Ntakakaw fɛ yen Gawo marabolo la kamalennin dɔ kɔni ye mugu dɔ ci ale la min ye funankɛnin ye sa sanubɔyɔrɔ in kɔni kɔnɔna na Gawokaw fɛ a ye bɛɛ lajɛlen maaw ta maa minnu bɛ yen ni waleya in kɛra olu ɲɛna sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko mugu kɔni de cira kamalen na a yɛrɛ jɔnɲɔgɔnw fɛ koyi n'o ye a yɛrɛ jɔnɲɔgɔnw ye jamaɲɔgɔn minnu don sa olu kɔni ma se ka dɔn yɔrɔ in ye sanubɔyɔrɔ de ye sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ tun datugura k'a yira sa k'a fɔ ko maa si kana kɛ yen waleya in kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a ko tiɲɛ o bɛɛ lajɛlen danganamaya mɔgɔw ye sangaw olu y'a yira sa ko olu ka kan binni min kɛra a ka wolomasiri taw ye wulikajɔ min kɛ a la a diyar'u ye a bɛnn'u ma sabula baara kɛra cogo min na a y'a to basigi ni lafiya tora san kɔnɔna na armée ko k'a fo a ka maa minnu fatura sa sangaw ko sa ko ka dugawu don kɛ u ye ko Ala ka u dayɔrɔ sumaya maa joginen minnu bɛ yen sa ko olu tun bɛ maa 20 ɲɔgɔn bɔ olu kɔni taara sangaw fɛ yen joginen gɛlɛmanbaw hélicoptère ko o nana o ta sangaw y'a yira sa ko nin kɔfɛ wulikajɔ ni cɛsiri ka wolomasiri sababu k'olu senkɔrɔma don ni baara kɛ o na kɛ bɛɛ lajɛlen taala ye Gawokaw fɛ yen bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kumaw bɛ sen na tile 2 sa bɛɛ lajɛlen welelen don sa radio sow kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ i ka misali ye min ye i ye min ye bɛn ni kelenya la miirina minnu b'i la ka se ka dugudenw lafaamuya baabu bɛna sigi o kan Irtel ale ni Cherche Kamankɔrɔ olu de kɛlen don ka nin sigi sen kan radio sow ka se ka bɛn ni kelenya kuma fɔ Belgiquekaw olu ka musaka bɔlen don ka di yiriwali togodala yiriwali ko hukumu kɔnɔna na kalo 2 kɔnɔna na maa 2 olu de kɔni fatura Bafulabekaw fɛ yen ji o kɛra olu sababuya ye paranti dɔ kunun na siniko ko ale kɔni tora ji la ale y'i to koli de la ji la sa a bɛ k'i pan k'i curu fo ji o nana ka taa n'ale bakoyi ale kɔnɔna na Bafulabekaw fɛ yen waleya in kɛra nin kalo in tile 7 seerew y'a yira sa k'a fɔ ko kamalen kɔni ko a kɔni tun bɛ k'i pan k'i fili ji kɔnɔ de koyi min ye kurun ye sa o de nana cɛnna ka bɔ yen pewu ale taara a yɛrɛ sɔrɔ sa ji wo fɛ o y'a ta ka taa n'a ye a su o kɔni donna danganda yɛrɛ la ye a su bɔlen kɔfɛ min ye maa 2nan ye sa o kɔni ta kɛra juillet kalo tɛmɛnen kɔnɔna na ni ye denmisɛnnin fitinin dɔ sa ale kɔni tun bɛ k'i ko a n'a tɔɲɔgɔnw ale fana tora ji la Bafulabe bakoyi ale kɔnɔna na yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye u ka sɔrɔko ta nasira fɛ Welesebugu mairie ale ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min n'o o ye kɔmasegi ye Musa Andelu Sagara ni ale ye préfet ye maire fana o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Welesebugu maire ye ka ɲɛfɔli kɛ miliyari 1 ani miliyɔn 900 o de kɔni sɔrɔla miirinaw tun bɔlen don miliyari 1 ani miliyɔn 700 de kan sa a yirala k'a fɔ bi min ye mairilakaw ye u ye nin kɔmasegi min kɛ folikan ka k'u ye maire n'o ye Bakari Samake a ye foli ta ka ɲɛsin mara kamabɔba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma dugudenw degun n'a ta bɛɛ ka se ka usuriw sara min ye nin kɔmasegi ye sa fana bɛ tali kɛ mara kamabɔli sariya min sigilen don jamana kɔnɔna na ka se ka maradenw labɔ u ka sɔrɔkow kalama k'o jagoyalen don mairie bɛɛ lajɛlen ma tɛnɛnkunkaw bɛ wuli ka jɔ la u ka marabolo kɔnɔna na sa min ye nin utukalo in tile 14 ka taa bila tile 17 la boloci bɛna kɛ denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ si 2 la ka taa se san 5 ma u bɛna don du kɔnɔna na ka se ka o baaraw kɛ nin boloci tako 2nan min kɛlen filɛ nin sa min y'u ka préfet n'o ye Usman Jamtene ye ale yɛrɛ ye kow ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye k'a yirila sa k'a fɔ kɔni bɛɛ k'i ka dayɛlɛ dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaa yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan u ka laɲini ye min ye sa 100 sira la 95 o denmisɛnninw bolo ka se ka ci tɛnɛnkun a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na farafinna kelenya ale ka bolo dɔgɔlatɔ min sigilen don mara kamabɔli kunna sa Buguninkaw fana ye o ɲɛnɛmaya min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye n'o ye Dramani Jakite ye ale tun bɛ kɛnɛ kan baabu bɔra ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ a kɛra Bamakɔ yan cogo min yanni san 2020 ani san 2063 cɛ sa ji o bɛ se ka don ba la cogo min na waleya in kɛnɛ ka sa a kɛra sababu ye sa ɲɛfɔli ka kɛ barosigi sɛbɛn jiko olu ɲɛmaa bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Karim Sisuma ye ale ye ɲɛfɔli kɛ degun bɛ jiko la ji bɛ se ka lafiya cogo min na ji bɛ se ka walankata cogo min na mara kamabɔli ko hukumu kɔnɔna na ani dugudenw ni
maa minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye olu bɛ se k'u sen don baara in na cogo min na ka se ka nɔgɔya a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya caman bɛ yen n'olu sera ka sigi sen kan jiko a bɛ se ka sinsin Buguni n'a marabolo n'a tɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mara kama bɔli ko hukumu kɔnɔna na sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ ani fasodenya waleyaw baabu ninnu ye taliko la Falaye u kana tulonkɛ Buguni jiko la dɛ an taatɔ don yen on zone biennale Buguni Buguni biennale n bɛ min f'i ye a ɲɔgɔnna tɛna kɛ dɛ hali n'a ma tumutu bɔ sa an kɔni da ɲɔgɔnna fana bɛ fama ka kɛ sabula min ko bɛ Buguni gouverneur kɔnɔ fulakɛ n'o Usmane wele n'a sera ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna a ma ka Buguni cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Banikɔkaw k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo sabula olu fana ni Buguni bɛ dancɛ bɔ n'o ye Joyilakaw ye Mali jɛkulu min sigilen don Josariyaw lafasali hukumu kɔnɔna na sa ale ye waleya kɔn waleya min ni o kɛra Bertakaw fɛ muso 10 minnu tora ko senfɛ n'o ye dugujukɔrɔmugu pɛrɛnna n'u ye n'u kun taatɔ don sangafo la o waleya in ko o ma diya u ye bi a ma bɛn u ma sini muso olu jɔyɔrɔ ka bon cogo min na gaw kɔnɔna na min ye waleya in ye sa ko k'a sɛgɛsɛgɛ kuma tɛ denmisɛnnin npogotiginin kelen tun bɛ a la yaasa a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na Bertakaw fɛ yen Josariya lafasatɔn min b'an fɛ yan n'o ye CNDH ye ale ka laɲini ye o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. AES jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ma sa olu ka foroba lajɛ filanan sigira Wagadugukaw fɛ yen Mali Burkina Niger olu bɛɛ lajɛlen tun b'o ko in kɛnɛ kan ye minisiri minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na n'olu ka baara bɛnnen don kɛnɛyako ma anw yɛrɛ tɔgɔ la sa colonel major Asaba Jalo ale bɛ ko in kɛnɛ kan ye baara min na tali kɛ min na sa u ka se k'u bolo dun ɲɔgɔn ma AES tɔgɔ la ka jɛkulu sigi maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila maa minnu bɛ yen ni dɛmɛ kan ka taga ɲɛsin olu ma min ye AES tɔgɔ la ka se ka o sigi sen kan baara in bɛ to sen na sa fo utu kalo tile 12 n'o ye sini ye Burkina Fasokaw fɛ sa min ye gasoil kɔni ye ko sɔngɔ yɛlɛla 15 o farala kan n'o y'a sɔrɔ 135 kun don a kɛra 150 ye nin waati in na k'a daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na gouvernement ko a b'o kɛ ko sabula ale bɛ ka dɛmɛ min ta ka don gasoil ko la yaasa dugudenw bɛ se k'a sɔrɔ u bɛna n'a lajɛ ka dɔ bɔ o la bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don gasoil sanni na i yɛrɛ tɔgɔ la halisa Burkina Fasokaw fɛ yen sa an b'a yira k'a fɔ ko u sera ka panneau n'o ye panneau solaire dɔ sigi Bobo-Julasokaw fɛ yen méga 26 buruburu 4 baara in ale bɛnna miliyari 33 ma waleya in kɛ kun ye sa Bobo-Julaso kɔnɔna na sa min ye kuranko kɔni a bɛ se ka ba sigi cogo min hali Burkina yɛrɛ fana baara bɛ se ka ba sigi cogo min na Madagascarkaw fɛ yen sariya sunba min bɛ yen n'o ye Madagascarkaw ka sariya sunba ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ minnu bɛ furancɛla fanga kunna sa k'olu yamaruyalen don bi dugukolo fɛn fɛn tun bɛ yen n'o kun minɛna jɔnya waati k'o lasegin faso ma k'u bɛ se ka o baaraw kɛ fasi ko foyi tɛ bɔ a la sabula dugukolo sɛbɛn minnu b'u la sɛbɛn jɔnjɔnw tɛ min ye Espagne ale marabolo min bɛ yen n'o ye Seutakaw ye olu ka président a y'a yira sa n'o ye Joan Jesus Vivas ye ko olu kɔni minɛ na maa bɛ sa ko ye tunkaranke u ka dugukolo kan u bɛna n'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'u bila yɔrɔ dɔ la fɔlɔ yanni k'u gɛn ka bɔ Ceuta yɛrɛ kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ min na sa maa 72 olu min kun y'u purukuti ka don ko in kɔnɔ u ka jamana kɔnɔna na ni Madrid yɛrɛ n'o tun ye o jaabi n'u ka faaba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye a kɛlen don ka degun caman ta ka ɲɛsin Espagne ma kuma tɛ ani farajɛ jamanaw olu cɛ min ye Kolombikaw fɛ yen sa dugukolo kɔni yɛrɛyɛrɛli kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kununko maa 69 o de ni tora waleya in senfɛ tiɲɛni caman kɛra nin waleya min kɛlen filɛ nin sa u ka dugu caman bɛ yen a kɔlɔlɔ b'olu ka Bogota bɛ o la Kyoto Panama i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmaaw ye a fɔ cogo min na fiɲɛkolon fandanbada dɔ fana wulila Sinikaw fɛ ani sanba o fana ye tiɲɛni kɛ Sinikaw fɛ yen pankuru minnu kun kan ka wuli sa u ka jamana kɔnɔ na pankuru 100 o ɲɔgɔnna ma se ka baara kɛ kununko ka sababuya kɛ min ye fiɲɛ in ale ni sanji in ye o ye tiɲɛni min kɛ u ka jamana kɔnɔna na sɔrɔko ta na sira fɛ sa ko min ye malo ye malo sɛnɛnaw farafinna kɔnɔna na k'olu bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ ka 100 sarada la 1 buruburu 6 faw ale y'a yira nka ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa min ye san 2026 ka taa san 2027 ma malo min bɛ sɛnɛ diɲɛ kɔnɔ o ye tɔni 552,000 ye min ye farafinna ta kɔni ye tɔni 1,029,000 buruburu 3 ye ko dɔ bɛna far'o kan ko sabula farafinnakaw fɛ yen bi ba donnen don sɛnɛko la kɛrɛnkɛrɛnnenya maloko la malo suguya wɛrɛw fana sɔrɔlen don farafinnakaw bolo yaasa ka se ka dɔ fara u ka duntaw kan min ye dunkafa sabatiliko fana ye k'o sinsinnen don kosɛbɛ Coupe d'Afrique ale hukumu kɔnɔna na sa Falaye an b'a yira sa k'a fɔ musolakaw ka Coupe d'Afrique min bɛ ka taa Marocaw fɛ yen
a sera kuncɛyɔrɔ la koyi ni ala sɔnna a ma sini demi-finale olu bɛ taa arabakaw fɛ Algérie ale ni Malawi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Maroc ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la sa jɔnjɔn kɔni o bilalen sa dimanche don na ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye finale fitinin ye sa u bɛ taa sibiri nata in min ye Coupe d'Afrique ye sa ale kɔni tun bɛ senna Marocains olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka a jatew olu lajɛ halisa farikolo ko ta nasarala fala ye an ka ndolatila min bɛ yen n'o o ye El Bilal Touré ye ko ale kɔni kan ka taa Parmekaw fɛ Italie kibaruya in dira Fédération Malienne de Football maaw fɛ u ye dugawu kɛ sa min ye El Bilal ye ko ala ka yen kɛ a ta fɔ an ye fiɲɛ ko ala k'o kɛ a yɛlɛnso ye yaasa ka se ka sekuraw sɔrɔ Aigle a kana baara kɛ olu ka ko hukumu kɔnɔna na Joliba AC tɔn ɲɛmaaya jɔyɔrɔw bala ye olu bɛ ka di an terikɛ a n'an balimakɛ n'o o ye Bɛnba Sila ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Donald Bamakɔkura ka don AS Bamakɔkura ɲɛmaaba de ye ale ye Joliba ɲɛmaaw ye danaya d'a ka fala ye Joliba centre de formation min bɛ yen ale de kɛra o directeur ba ye nin waati in na yaasa ka se ka baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joliba ka taa ale kanu na denmisɛnninnakaw bɛ se cogo min na ka olu sigi sen kan min ye biennale sportive ye fala ye kunungo basket la sa Kulukoro ni Kidal o ko tora Kulukoro ta la 40 ani 34 min ye Moti ye ale fana ye se sɔrɔ Sikaso kan 33 ani 7 ni ye cɛlakaw fanfɛla ye min ye Buguni ale ni Tɔnbukutu kun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Buguni ta la 47 10 ani 8 Kucala ni Segu kun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Segu ta la min ye 48 10 ani 9 musolakaw fɛ kunungo sɔgɔma sa Kulukoro ni Kidal tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Kulukoro ta la 36 34 min ye Moti ale ni Sikaso tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Moti ta la 45 21 Buguni ale ni Tumutu kun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Buguni ta la 29 10 ani 9 min ye Kucala ye sa ale ni Segu tun bɛ ɲɔgɔn na Kucala Buruna Segu ɲɔkɔrɔ 30 ka taa Segu ka na Kucalaka 20 sufɛ sa cɛlakaw fɛ yen Banjagara ni Joyila olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 53 ka taa Banjagara kanu na Joyila ka 34 Douanza ale ni Nyoro tun bɛ ɲɔgɔn na min ye Douanza ye se sɔrɔ 28 10 ani 1 Kita ale ni Menaka tun bɛ ɲɔgɔn na Kita ye se sɔrɔ 88 20 min ye Tawudeni ale ni Nara tun bɛ ɲɔgɔn na min ye Tawudeni ye se sɔrɔ Tawudeni Buruna Nara ɲɛkɔrɔ 47 ani 9 Bamakɔ ale ni San tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Bamakɔ ta la 45 ani 7 musolakaw fɛ sa min ye Banjagara ye ale kɔni ni Joyila tun bɛ ɲɔgɔn na Banjagara ta kɛra 7 ye Joyila ta kɛra 50 ye min ye Douanza ye ale ni Nyoro tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora min ye Douanza ta la 43 40 ani 1 Kita ale ni Menaka tun bɛ ɲɔgɔn na 65 ka taa Kita kanu na Menaka ale ka 10 min ye Tawudeni ni Nara ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen musolakaw fɛ yen ye o ko sera ka to sa min ye Tawudeni ta la 32 21 Bamakɔ ani San o ko tora Bamakɔ ka la 62 San ale ka min ye Sanga 20 fala ye n'ala sɔnna a ma bi sɔgɔmada in na yɛrɛ ka ban n'a ma daminɛ ka ban sabula wuladafɛla don farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontan ye ale quart de finale bɛ taa bi nɛgɛ kanɲɛ 16 Mamadu Konate la fala ye Kita ani Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 min ye wula fɛ sa Banjagara ani Segu nɛgɛ kanɲɛ 18 o bɛ kɛ Mamadu Konate la Wɛnzɛn Kulubali ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ na sa Tɔnbukutu ani Kucala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 Kayi ani Bamakɔ nin ka di dɛ fala ye Kayi ni Bamakɔ sabula olu de tun bɛ ka 3 ni 4 ni 5 kɛ maaw la farikolo ɲɛnajɛ in fala n'o ye balontan in ye ale ye siɲɛ 2 miniti 30 de ye mi-temps bɛ a la miniti 10 donc olu tɛ se ka 45 minutes ta pour que a ko bɛ se ka teliya cogo min na nin ye biennale artistique ye jeudi sec fana b'a la n'ala sɔnna a ma sini an na o jaabiw di maaw ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye baara ye ale sigira sen kan ka se k'a lawaleya k'a lase aw ma Ana Jara fɛ Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21